An wala an b'aw bɛɛ lajɛlen fora mɔgɔ minnu fana bɛ ka an ka émission lajɛ n b'u bɛɛ lajɛlen fana fora. D'accord, kɔrɔ Ibu bi an bɛna kuma babuba kan babu bɛ tali kɛ AES ka sigi min n'a bɔra ka kɛ Ɲamekaw fɛ yen nɔ ni Ala sɔnna ma décision ba minnu taara kɛnɛ kan bi an bɛna ka na kuma o de kan. Ala sɔnna inchallah an b'a fɔ k'i bisimila. D'accord, merci. D'accord, j'attends. Donc an bɛna kuma AES ka sigi nin kan. Donc n bɛ se k'a daminɛ sisan. Ok, d'accord. Donc n b'a ka pages bɛɛ fo déjà, pages minnu bɛ yan. Aw de b'u bɛɛ tɔgɔ dɔn, hein, je crois. En tout cas, an b'i u bɛɛ lajɛlen fora. C'est vrai que AES président ye ɲɔgɔn ye. AES président ye ɲɔgɔn ye le 6. O kɛra juillet kalo tile 6. U ye ɲɔgɔn ye Niamey, au Niger. Nin kɛra u ka sommet fɔlɔ ye. Bon, sommet comme aw yɛrɛ b'a dɔn n'a fɔra sommet dɔrɔn o kɛra ko président de bɛ ka ɲɔgɔn ye. Mais ni ministres bɛ ka ɲɔgɔn ye o tɛ sommet dɛ. Mais président de n'u bɛna ɲɔgɔn ye dɔrɔn o de ye sommet ye. Donc nin sommet fɔlɔ ye AES mɔgɔw ka sommet fɔlɔ a kɛra Niger. Et mɔgɔ minnu tun bɛ yen bɛɛ lajɛlen b'u dɔn, le général Abdourahmane Tchani o ye Niger président ye, le capitaine Ibrahim Traoré o ye Burkina président ye, et le colonel Assimi Goïta o ye Mali président ye. Voilà. Bon, maintenant, oui, minke, en page 12 de l'eau. On a page 12 de kala aouye. Mon en suit. Parce que c'est important que Mali on cadon, amekado femme kono. C'est important que un bella djene cadon. Ou bien un do femme kono, angado. Ou koko bien un do confédération kono. Bon, confédération est mis, je crois que Malien fan batadon. Il faut que, au Kanye Fom peut-être donner un attaque là, on ne sait pas, peut-être oublier là, on ne sait pas. Mais oui, décision de tafana, c'est important que Mali on fana ka don, à Kanye Fom anga kauna, bamanan dans le mais quand on fana ka wala mogoye. Et je pense que le gouvernement il y a des faire pour que au coca sera que, faut gagner Fom mogoye clairement mogo kadon amkado femina. Le point 3. Au cours desquels les 3 chefs d'État ont fait un tour d'horizon du contexte géopolitique de la sous-région ouest-africaine et examiné la situation sécuritaire dans l'espace de l'Alliance. Ils se sont également penchés sur l'opérationnalisation de l'Alliance des États du Sahel ainsi que sur les questions de développement. Bon, point sabana, au cours des président oui ignoré mamna, oui jatiminelu ke sur le plan géopolitique. Géopolitique a pardon oui mais oui politique minu mike jamana kofe. Mais minu biseka jouer hier kan. Parce que politique min bɛ kɛ i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o bɛ yen mais politique dɔ bɛ se ka kɛ kɛrɛfɛ jamanaw fana kɔnɔ ani jamana jan dɔw kɔnɔ o ko bɛ jouer e yɛrɛ fana kan quoi donc k'u yi o ko bɛɛ jateminɛ ka tila k'a lajɛ u bɛ se ka alliance des États du Sahel o min création kɛra a bɛ waatinin bɔ sisan u bɛ se ka o ko ɲɛnɛmaya cogo min na ka alliance des États du Sahel ɲɛnɛmaya k'u y'o jatew u minɛ. Donc, et puis, au kumana yiriwali ko fanaka. Comment est-ce que jamana obe sera yiriwa? Parce que, ibi ko là dans la vie, ni jamana ma yiriwa, c'est pas bon. De plus en plus, jeunes ou il y a des jeunes qui sont là, ou bibaraf et ils veulent du travail. Et ni masika barani les jeunes ou rapidement, les jeunes vont s'occuper de toi. Les jeunes vont occuper là. Les jeunes commencent à beaucoup y dima. Circulation dans la rue, finalement, ils n'asera jamana mala. Donc, ils sont occupés de ça aussi. Pour kumana développement ka yiriwali kan. Les chefs d'État ont rappelé la lourde responsabilité de la CEDEAO dans l'effritement des valeurs de fraternité. Bon, d'abord, que chef d'État ou comment CEDEAO ka situation ka. Parce que je pense que pourquoi ou faut que CEDEAO ka responsabilité balayée quoi. Le fait que Ambora AES moro bora CEDEAO kono, que CEDEAO joroba les bara. Parce qu'ils ont voulu préciser cela. Parce que technique de communication, moi j'approuve ça. Une technique qui est dernière. Parce que toujours il faut qu'à moro akli djigi. Pourquoi Ambora CEDEAO kono? C'est important. C'est important de dire qu'elle a toujours mené quoi. C'est important parce que toujours il c'est que moro ta don mi à Ambora CEDEAO kono. Que CEDEAO non que c'est à cause de la CEDEAO que Ambora CEDEAO kono là. Et donc CEDEAO il fait minnu kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn u ye embargo minnu bi an ka jamanaw kan tout ça là u kan b'olu ma ko UEMOA fana utiliser ka na an ka banque fana datugu alors que UEMOA ni CEDEAO tɛ ɲɔgɔn sira la UEMOA ye jamana 8 de ye CEDEAO ye jamana 15 de ye c'est vrai que UEMOA jamanaw b'u yɛrɛ sɔrɔ CEDEAO fana kɔnɔ mais fɛn kelenw tɛ voilà mais UEMOA o de bɛ an ka wari gérer o de b'an ka banque gérer CEDEAO kɛtɔla ka réunion kɛ a nana ni UEMOA a nɔfɛ
qu'a prouvé qu'à fois UMO et quoi banque d'atouts quoi n'importe bon ok c'était les mesures pour que nous la c'est quoi à moi ou la c'est quoi donc quand même en fait ils ont souligné à cet égard l'impact néfaste des sanctions illégales, illégitimes et inhumaines et des menaces d'agression contre un État souverain. Les chefs d'État ont salué la résilience des populations des 3 pays de l'AES qui a été déterminante dans la levée des sanctions prises par l'UEMOA sur l'instigation de la CEDEAO. Voilà. M'bola ka min fo sansan ni min wala wala ko u kumana o kan quoi ko sanction min taranga jamana au contre la ka sanction ka te charia kono et puis ka te ben ko c'est inhumain ko armadien yɛrɛ tɛ quoi ya ko parce que oui min ka oui banque datugu oui frontière datugu et puis oui décision dɔw yɛrɛ ta minnu tɛ charia kono quoi voilà. Les chefs d'État se sont félicités de leur retrait irrévocable et sans délai de la CEDEAO. Ça, c'est important. Que chef d'État ko ou il est félicité quoi. C'est comme Moroni il est faux quoi. Ou il est faux. Ou il est félicité le fait que ou bora CEDEAO kono quoi. Et puis que ou ti segi CEDEAO kono. Parce que ou koko ou ti ko ou bora CEDEAO kono mais que c'est irrévocable. Ça veut dire que comment tu fais quand quoi c'est à comment tu es tout quoi. Quand faut comment ça à quoi bana quoi. C'est côté tout ils ont quitté la CEDEAO de manière irrévocable. Ou il est c'est pas faux là quoi. Donc ça veut dire que CEDEAO biorom na au lieu que CEDEAO moko ka nyine ka foko be AES jamana don CEDEAO kono tuguni ne kon nine kun uye ne ka plan kun na ke mie mais c'est kana négocier ni AES be ñogon fe ka AES be ke jamana ba kilin ka essayer ka accord ke CEDEAO ni AES yere che shengel quoi sinon ne madra ni numbi c'est quoi et puis madra fana ni population mona so ka c'est quoi fana donc ou yere fou là ko c'est vrai. Et ils ont également réaffirmé la pleine souveraineté de chacun des pays membres de l'AES. Bon, et puis, voilà, ça c'est clair. Nous sommes souverains. Et maintenant, le point 7, les chefs d'État ont fait le point des attaques terroristes. Bon, le fait que Atakou Kakanga Djamano Konon, ou situation passée en revue, au fond, attaquer Mounoum Kake. Et puis comme mɔgɔ minnu bɛ ka u téléguider fana quoi mɔgɔ minnu bɛ ka mɔgɔ ninnu bila k'an ka jamanaw attaquer o kumana o fana kan parce que aw de b'a dɔn a dogonin tɛ mɔgɔ si la ko Mali delila k'a fɔ ko Faransi minɛna ko u bɛ ka marifa ni information di juguw ma yen yɔrɔ la u ye Faransi wele ONU la mais a weleli bon a réunion ma se ka kɛ u ye réunion dɔ laɲini kɛ Nations Unies na mais a réunion ma se ka kɛ quoi bon et puis jamana tɔ ninnu fana delila k'a fɔ ko Francis de mɔgɔ ninnu kɔ terroriste ninnu kɔ donc o kumana o fɛnw kan et puis les chefs d'État ont exprimé leur compassion bon oui tasi bila kɛ mɔgɔ sara a kɛra sɔrɔsi ou a kɛra civil ou a kɛra mɔgɔ sara nin kɛlɛ ninnu na oui tasi bila kɛ ils ont en outre adressé leurs vives félicitations et exprimé leurs encouragements aux forces bon oui finitigiw fo parce que ko finitigiw de bɛ ka sa don bɛɛ olu de bɛ attaquer ninnu kunbɛn quoi olu de bɛ c'est eux qui risquent leur vie tous les jours olu fo kosɛbɛ. Et les chefs d'État ont exprimé leur satisfaction pour les succès enregistrés grâce à la mutualisation des moyens des 3 États dans la lutte contre... Voilà, que le fait que Anga Djamana se va faire un et que vraiment, quand c'est là qu'on a beau, quoi, quand même qu'on a beau donner, quoi. Parce que follow, il y a des terroristes non fait. Après, on a des attaqué, après, sur la sous attaqué, après, là, on a des Djamana, on a des et c'est toi, quoi. Bon, jamana surasi minnu bɛ o jamana fana kɔnɔ an fɛ le temps que e k'a fɔ k'i b'u wele k'u fana ka na ninnu kunbɛn bon o y'a sɔrɔ bon u tunna circulation na quoi mais le fait que sisan an bɛ se ka tugu kɔ ka don an ka jamanaw kɔnɔna na bon k'a ko fisara kosɛbɛ quoi an ka jamana ma kosɛbɛ quoi et puis u ye foli belebele kɛ ko Kidal minɛna quoi ko Kidal minɛna dɛ ko Kidal minɛna ko kɔni ko kɛra ko ba de la libération de la ville de Kidal. Ko o bi an ka hɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ de ko fɔ kumana o kan et que l'unité retrouvée du Mali ko Mali y'a ka kelenya a y'a sɔrɔ quoi o kumana o kan kosɛbɛ. Les chefs d'État ont réaffirmé leur détermination à combattre et à éradiquer ensemble le terrorisme bon k'u bɛna terroristes kɔni kɛlɛ ka bɔ yen k'a k'u b'a bɛɛ éliminer ka bɔ yen ani bandi minnu bɛ don a kɔnɔna na ani fɛn wɛrɛ minnu b'a kɔnɔ k'u b'a bɛɛ bɔ yen inchallah. Et les chefs d'État se sont réjouis des résultats obtenus grâce à la synergie d'action entre les 3 États dans la lutte contre le terrorisme. Aussi ont-ils décidé de franchir une étape supplémentaire vers une intégration plus poussée
ko président mi fait que ça ko mi fait qu'anga jamana o soko ka do nyona kosebe quoi. Voilà. À cet effet, ils ont adopté le traité instituant une confédération entre le Burkina Faso, la République du Burkina Faso, du Mali et la République du Niger. Dénommée Confédération Alliance des États du Sahel, en abrégé Confédération AES. Bon, ko président, ko ça, ko bolono bla traité dole là. Il y a un traité. Traité bengan sebede ko. Ko bolono bla bengan sebeda. Bengan sebe mi bi confédération d'aile désormais. Bengan sebe mi ambeke confédération kono. Confédération mi c'est un jamana saba bekera jamana bakiri ni san. A bekera jamana c'est vrai que ambeka jamana beka herema horoya ba bulu ois tiens. Mais c'est comme dans bekera kilin ni san. C'est la confédération AUS maintenant. Bon, maintenant, nous, donc, au Corée, la confédération, comment la soulignera, fin de demande, amena au fin, faranyoronka, au baby traité confédération niveau là. Mais ça, là, ça, on a décidé que sur le plan de la défense, là, quand on a fait là, on a dit que présent, confédération présent, au cas Mali présent, le colonel Assimi Goïta, ou le président pour 1 an, n'est-ce pas? On a décidé ça, car bon, en la confédération, à ministre des Affaires étrangères, au cas son excellence Abdoulaye Diop. Vous avez décidé. Donc, désormais, on fait affaires étrangères. On a dit mais ni confédération les cas ngata kuma yoro do la misala sanga ngata kuma ni Union africaine ou enanga ngata kuma ni CEDEAO ou enanga ngata kuma ni Union européenne ou bien bon voilà donc enfin ay jekulu mi ou bien BRICS moro am se kana confédération nyema fana affaires étrangères ko nyema fana blakata c'est comme ni France ni Europe ta ça ou Europe bela dine ka ministre des affaires étrangères bi tchorba dolo ni nyela ni na troko. C'est même pas bon moro qui est applicatoire à tout tchorba ni yele ko tellement moro nyelemante yae mais Europe bela dine fana ka ministre des affaires étrangères bu bulu ou be ka ministre des affaires étrangères bu buka chinunke timsemsenu mais chi font fembe qui relève maintenant de l'Union européenne. Ah bon, au tchèle bita quoi. Bon, enfin là, ministre des Affaires étrangères sera fin tchamanke, mais fin d'obéi, n'avait relevé AUSI là, en confédération là donc, ou sera fort bon appelé job les en fin au cap Blakata. Là quand la côte a fait là, ou sera fort bon voilà défense là, ou sera non, il y a monsieur Modi le général Modi Niger ou sera au ta car bon là quand la côte a fait là, en mot le Blakata comment. Et puis, par exemple, domaine là, sur le plan de l'économie et des finances, vous savez, Burkina, ministre de l'économie et des finances, car faut économie, fait mis en confédération Beka économie, ni les bancs représentés, pour les comme fond. Donc, c'est un peu comme ça. Confédération qui était, mais à tort, avant, il y a des faut éducation, Benita, ni Sragla, on le Benita, ni fin le Benita, quoi. Mais après, il faut qu'on ait défini, un bédon, parce que faut qu'on ait un parlement d'ailleurs. Oui, député, oui. C'est possible. Mais il va y avoir un parlement. Donc, en CNT, eh bien, voilà, je ne sais pas comment ils vont faire, mais il va y avoir un parlement de la Confédération. Il y a un fourni CEDEAO Tabi. Il y a CEDEAO Parlement B. Il y a CEDEAO Parlement B. Il y a Europe ni Europe Fanata. Europe, il y a des députés au B. D'ailleurs, Emmanuel Macron, Europe député Kalatala, lorsque Europe député Kalata comme Mamla, Emmanuel Macron tira non. A tira au Madia au Lekama, aïe avec l'Assemblée nationale ti français. Car l'adje ni abna C soro ou natna C soro quoi. Parce que le fait que Europe déjà attire. Donc, en Fanata, Fanabu sont enquêtés. Donc, au niveau de la confédération, donc députés de Fanabu sont enquêtés. Nous faisons sans fait quoi. Voilà. Donc, c'est un petit peu comme ça. Mais au détail. Donc, désormais, on connaît que la confédération. Mais la confédération, là, président, on connaît un papier signé. Mais nous charia dombao, né do ninga. Ou comme bon, que pour que la confédération fait un béca diagua en cancer, qu'il faut ratifier un député au fait. Burkina Faso fana kanga ratifié, Nigeria fana député fana kanga ratifié. Ratification est mieux, c'est ulu fana kanga adopté. On a voté qu'à faire ban djana et qu'à voter pour bolo korota. Ya ku tero korota qu'à faire ban sona. Donc nous là c'est ratifié. Donc ça veut dire que confédération a l'adhésion t'as appliqué à aucun.
parce que jamana a signé président a signé député au fanata, donc c'est un peu comme ça. Donc je pense que au état pour fanaka à mon avis ils se sont félicités de la mise en place d'une force conjointe. Bon, ko oui force de Senga sur la sous anga jamana saba sur la sous ko be fara ɲɔgɔn ko kɛ force ba kelen pour que u ka se ka taa kɛlɛ ni fɛnw kɛ quoi. Sur les questions politiques, les chefs d'État ont souligné la nécessité d'une coordination des acteurs. Bon, il ko politique ta sera fait, et politique sera fait. Ko il fera ko bela jeneke pour que diplomatie sur le plan de la diplomatie, parce que diplomatie ka bon kosɛbɛ. Affaires étrangères nous. Ko fo jamana saba be ka kuma ni kan kelen ko, u ka kan kelen fɔ quoi. Bon, ne kɔni delila k'a fɔ n ka émission na siɲɛ caman yan. N ka émission na n delila k'a fɔ, confédération n delila k'a fɔ. Ma fɔlɔ min yɛrɛ delila k'a fɔ ne ko an k'a fɔ ko confédération ka kɛ an ka jamana kɔnɔ, o kɛra un monsieur cɛ dɔ bɛ yen ko Sinali Tal n kɔrɔkɛba dɔ don a bɛ jamana kɔfɛ ale delila k'o fɔ n b'a fɔ o yɔrɔ la. Donc depuis là an ye émission ko kan ka ca et puis hali affaires étrangères an y'a fɔ ko an ka kuma d'une seule voix, défense an ka kuma d'une seule voix, et puis an kumana communication fana kan. Et au point damadamani min ne delila ka émission ka kan, je vois que au fond fana nan'u yɛrɛ sɔrɔ fɛn nin kɔnɔ et c'est très bien, ça veut dire que anw bɛ ka miiri la cogo min na jamana marabagaw fana bɛ ka miiri la o cogo kelen fana. S'agissant de la libre circulation des personnes et des biens, les chefs d'État ont instruit les ministres compétents d'élaborer dans l'urgence des projets de protocole. Bon, ko u y'a fɔ ministres ye, ministres minnu man ka jamana saba nin kɔnɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ pour que takase ka se ka nɔgɔya an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Aw de b'a dɔn bien que an bɛ CEDEAO kɔnɔ takasegi ma nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, bɛɛ b'o dɔn. I mana don jamana o jamana kɔnɔ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ an ka jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na n b'a fɔ yen nɔ kabako don. Bon, ko ministres kan ka ko bɛ kɛ en urgence ka projet dɔw kɛ rapidement pour que an ka se ka takasegi kɛ an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Et puis hali ni an ka jamanadenw fana bɛ fɛ ka taa CEDEAO fana kɔnɔ, ko ministres ka taa rapidement ka CEDEAO mɔgɔw rencontrer ka kuma n'u ye pour que an bɛ takasegi min kɛ an ka jamana ninnu kɔnɔna na n b'a fɛ a ka se ka nɔgɔya. Donc je pense que u bɛ fɛ ka min kɛ ni CEDEAO ye, ça c'est les accords bilatéraux. Accords bilatéraux ye min ye jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sigi a bɛ fɔ ka bɛn kɛ. I n'a fɔ sani CEDEAO ka na tuma min na u ye accords bilatéraux de kɛ. Mɔgɔw tun bɛ sigi k'a fɔ bon karisa bon ne ka jamanadenw bɛna don i ka jamana kɔnɔ e t'a fana bɛna ne ka jamana kɔnɔ an b'a kɛ cogo an papier signé n'an ye bɛnkan signé o bɛ e ni ne cɛ après an b'an ɲɛsin jamana wɛrɛ ma an b'o ɲɔgɔnna kɛ an b'an ɲɛsin jamana wɛrɛ et ainsi de suite. Bon yiriwali ta fanfɛla la sur le plan du développement, l'agriculture k'u bɛna essayer ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que u ka se ka sécurité alimentaire lase, c'est-à-dire dun ka fa ka se ka sabati yaasa an ka se ka lakana. Bon o kɔni je pense que u kan k'o lajɛ rapidement quoi. Parce que tellement on a des terres là, on a tellement de terres, on a Sénégal quoi. Dit l'eau et l'environnement, l'énergie et les mines, les échanges commerciaux, voilà, infrastructures et transports, communication et télécommunications, libre circulation des personnes et des biens, économie. Donc nimbela jeni une fin fort. Vous pouvez faire essayer que vous signez une fin en camp pour base pour essayer qu'en nobo quoi. La cohésion sociale, etc., l'éducation, la jeunesse, le sport, l'emploi, la santé, voilà. Les chefs d'État ont décidé de la création d'une banque d'investissement dans la US. Banque d'investissement, banque même kabala investissement. Parce que on a besoin d'argent pour investir. Quand on sera au gland, quand docteur au gland, il y a ça fait quoi. Tout doit être fait. Pour faire une banque d'investissement dans ces 5 ans. Voilà. Bon, moi, comme si on pensait que on créer, mais je pense que étape quoi. Étape où ça n'est qu'à créer, je pense que étape d'obéir, étape où follow. Moi, je pense que quoi conseil là quoi. Donc banque d'investissement qu'on peut faire OK. Ko ya fo ministre des affaires étrangères oui. Ko bela jenenke pour que au cours ça wali rapidement. Ah, ça veut dire qu'un ministre des affaires étrangères ou tu as tenté na ko bolo sande. Ko communication ta fan fait la ko communication mani. Au titre de la communication de la US, les chefs d'État ont instruit des ministres de mettre en place une stratégie de communication efficace pour une information saine des populations. Donc, et puis quand bela donc ko en population quoi ko fura ou quoi kunafuni seulement sur quoi. Mais kunafuni nous bi bon en yoro quoi. Donc il faut une solution de communication là. Une communication efficace. Ni a une communication efficace au cas où mimbe c'est pas efficace. Vous êtes bon, je pense que on a une solution au cours fanana. Comme la plateforme numérique d'Ossi. Bon, on compte quand même mais exactement peut-être plateforme numérique aux définitions kacha. On verra bien où on a mis, je sais pas.
Les chefs d'État ont passé en revue la situation politique. Bon, voilà, sur la population, sur la situation internationale. Et voilà. Pas de sécurité, AST fait de route. Les chefs d'État ont exprimé leur profonde gratitude à l'ensemble des partenaires. Bon, que partenaires au milieu de 40 demain. Les partenaires au milieu de 40 demain. Ou c'est encore faux. Quoi, c'est vrai? Les chefs d'État ont souligné l'importance d'assurer une meilleure coordination. Voilà, donc globalement, c'est ça. Donc, il y a à signer, et c'est ça. Donc, globalement, où qu'on ait une décision, on est content. Voilà. Bon, non, ne connais pas ni à me faire quoi provocation. Bon, ne connais pas la Gazari. Nous ni calendrier choisi. Peut-être que vous combat donc aussi là quand on aurait dimanche. Bon, en bas bon, je sais pas. C'est un peu difficile de savoir. Mais en tout cas, à quelqu'un coïncidence il y a encore un boulot parce que en tant que là samedi, boulot tant que là dimanche. Et puis bon, mais c'est pas menu calendrier choisi, peut-être que vous combat donc aussi là quand on aurait donc vous taquez peut-être un peu à l'avance, je sais pas. Bon, c'est peut-être possible, on sait pas. D'accord. Mais également, ni c'est là où il y a ni qu'à imposer comme ça que on est à ce moment bon, mais c'est comme il faut là. Déjà, nous comment on fera fambe, comment circuler la fambe, quand takasiku ke, quand il y a fogo c'est là où désormais au visa bananirontier, qu'au aminika, bon, comment tu m'en feras quoi. Bon, en fait, moi comment ni femme quoi. D'ailleurs, page vidéo qu'on a formé, page de nous là qu'il y a fait délai quoi. Les pages qui l'ont notamment, on est là qu'il y a fait délai quoi. En fait, CEDEAO Niama, CEDEAO commission Niama, la commission de la CEDEAO à Niama qui est Monsieur Oumar Aliou Touré, a des aïe gɛlɛya dɔw fɔ quoi. Ko ni jamana saba bɔra CEDEAO kɔnɔ, gɛlɛya minnu bɛ se ka an sɔrɔ, a y'i da don o gɛlɛyaw de la quoi. O gɛlɛyaw fana na bon désormais par exemple n'an bɛ CEDEAO kɔnɔ douane ko ninnu ka nɔgɔ les problèmes douaniers la o fɛnw ka nɔgɔ adamadenw bɛ taga segin minnu kɛ ani an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o ko bɛ nɔgɔya baganw bɛ bɔ yan ka taa an fɛ yen baganw bɛ taga segin minnu kɛ o ko bɛ nɔgɔya puisque an bɛɛ bɛ CEDEAO k'i to CEDEAO kɔnɔ c'est ça. Bon maintenant si tu quittes la CEDEAO n'i bɔra CEDEAO kɔnɔ a kun bɛ k'o gɛlɛya de fɔ k'a fɔ ko bon désormais n'an bɛna taa jamana minnu kɔnɔ bon f'an ka visa ta i n'a fɔ n'i bɛ taa Faransi i bɛ taa visa ɲini yan n'i bɛ taa Europe jamana wɛrɛw la ni États-Unis i bɛ taa visa ɲini yan donc désormais a bɛna kɛ ten a kun bɛ k'o de fɔ quoi mais a ma fɔ ko a daminɛna k'a waliyala non o m'o fɔ quoi mais c'est clair quand même que n'an bɛ visa ta olu fana b'a ta n'u fana bɛ n'an bara o b'a ta n'an fana bɛ t'u fana bara an fana b'a ta voilà c'est un peu ça. D'accord o faamu na mais yalima an bɛ se k'an jigi da kan walima an bɛ se k'a bila an kun na sini ma sini kɛnɛ ma ko AES bɛ se ka kɛ sababu ye ka CEDEAO fanga dɔgɔya wa. Oui bon ni CEDEAO m'a yɛrɛ kɔlɔsi tu sais mɔgɔ quoi ni fanga b'i la kojugu quand tu es trop fort ni m'i kɔlɔsi i yɛrɛ fanga b'i yɛrɛ kɛlɛ quand tu es trop fort c'est ça hein ni fɛn ɲini ni dusu ye ni m'i kɔlɔsi i y'a ɲini ni dusu min ye i dusu b'i yɛrɛ tiɲɛ quoi CEDEAO filɛ sa ne bɛ exemple fitinin dɔ d'i ma dɛ a tɛ janya yɛrɛ quoi CEDEAO bɛ yɔrɔ min na sisan CEDEAO mɔgɔw y'a faamu quoi ko u kɔnna ka ko ta ni dusu ye quoi u kɔnna ka ko le ta ni dusu ye lorsque u n'an karila ɲɔgɔn na u dimina quoi bon sanction min ka gɛlɛn ni sanction bɛɛ ye ni e kɔnna ka taa o sanction na directement mun wɛrɛ bɛ kɛ e bolo pour k'a tigi ɲangi misali la sisan e den b'i fɛ yen so kɔnɔ i den ye ko dɔ kɛ a ye bandiya dɔ kɛ n'i y'a menacé k'a bagabaga a bɛ se ka kɛ a bɛ siran a bɛ ko min na a b'a dabila mais ni e kɔnna k'a bugɔ directement n'a degela bugɔli la a bɛ kɛ baara yɛrɛ bolo dɛ parce que i b'a bugɔ ça ne lui fait rien voilà finalement comment tu vas faire c'est un problème donc c'est pour ça que ni bi sanction ta i kana taa a dan na quoi il faut aller crescendo doucement essayer k'a lajɛ mais olu taara ka taa sanction u ka sanction dan bɛɛ bila u y'a bila dan bɛɛ la bon u nana ye nous on a résisté an sera ka résister puisqu'an résister la bah gɛlɛyara o ma
maintenant sanction wɛrɛ tɛ u t'a dɔn u bɛna min kɛ tuguni parce que sanction dan bɛɛ kun ye embargo ye ani banque datuguli u b'o y'o kɛ ka tɛmɛ bon a digira u yɛrɛ la a digira an fana na bon finalement u yɛrɛ nana ye cɛ ça va pas parce que n'i y'a jateminɛ anw de bi marché d'u ma anw filɛ anw de bi sanni kɛ o fɛ yen ni an ka frontière n'an ka fɛnw datugu bon an tɛ taa sanni kɛ ba la tuguni 900 remorques ɲɔgɔn bɛ se ka bɔ Sénégal tous les jours pratiquement 900 à 1000 c'est un de la magistrat yɛrɛ kun y'a fɔ 900 1000 à 1000 et quelques remorques bɛ se ka taga se ka yanni Sénégal cɛ ya donc c'est un petit peu ça. Bon, à ce stade-là, mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko bɛ ban an ni ɲɔgɔn cɛ quoi. An tɛ se k'a fɔ ko bɛ ban an ni ɲɔgɔn cɛ. C'est vrai u ka sanction ka fɛnw ta bon an bɔra sanction kɔnɔna na bon maintenant ko kɔni ye nin u b'u ka yɔrɔ la fana b'an ka yɔrɔ la mais puisque u ko ka négocier kunu u ka sommet la Ahmed Bola Tinubu Nigeria président ale ko de ko Bassirou Diomaye Faye ko a k'a lajɛ quoi ko u b'a deli k'a ka taa kuma n'an ye quoi voilà ko nos frères du Mali du Niger ko kana kuma n'an ye ale fana ko problème foyi t'a la bon ale ni Faure Gnassingbé de bɛna na ka na discussion kɛ n'an ye bon pourquoi tout à l'heure on kun bɛ k'a fɔ ye n ko u fanga bɛ utiliser mais a bɛ sɔn ka juguya o ma le petit cas que je voulais donner c'est que tu sais AES jamanaw filɛ an ye jamana saba de ye tout de suite ni CEDEAO ye dusu ta ka dimi k'a fɔ bon u bɔra ka ban a banna quoi donc an ka visa don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka nin don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka nin don an ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'o fɔ sisan qu'est-ce qui va se passer an ka jamanaw bɛna réciprocité de kɛ n'u ye min kɛ an fana b'o kelen de fana kɛ k'an ta sara n'i ye min kɛ an b'o kɛ maintenant qu'est-ce qui va se passer il va se passer que jamana dɔw bɛ yen déjà bɛnkan dɔw bɛ yen déjà ani jamana dɔw cɛ o jamana ninnu olu tɛna sɔn ka tugu CEDEAO kɔ bien que u bɛ CEDEAO kɔnɔ o jamana fɔlɔ yɛrɛ ye min ye o ye fɛn de Guinée ah je te dis hein gɛlɛya dɔw bɛ yen ni CEDEAO ko k'u b'a appliquer Guinée tɛna appliquer c'est Guinée sɔrɔsikɛ dɔ de bɛ yen nɔ c'est vrai que des fois a ta fan ni fɛnw dɔnlen tɛ kosɛbɛ ale filɛ il est très fort mɔgɔ t'a ka fɛnw dɔn kosɛbɛ voilà mais quand même ce qui est sûr c'est que a tɛna a fɛnw appliquer bon o dun bɛna CEDEAO tɔ fragiliser bon le Togo hali n'a ma fɔ mɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Togo kɔni ale ka entrée baw bi AES kɔnɔ c'est quelqu'un a ka jamana entrée ba le bien parce que c'est un facilitateur a y kɛra négociateur ye pendant que CEDEAO bɛ ka négociation kɛ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Togo fana tun bɛ ka négociation fana kɛ donc le Togo c'est un pays à président franchement dit ani AES ani CEDEAO mɔgɔ kɛlɛ don mais Togo président kɔni ale n'an ka mɔgɔ kɔni bɛnnen don et le Togo ale bɛ frontière là avec le Burkina Faso Burkina ka minɛnw dɔw bɛ tɛmɛ Togo port fɛ et je sais que ni CEDEAO ko k'a b'a kɛ ni dusu ye ka mankanba wuli ko frontières datugula ko fɛnw bɛ kɛ désormais an ka nin imposer u bɛ sanction minnu fɔ je sais que visa ko ni fɛnw je sais que Togo tɛna appliquer et je sais que le Togo u ka objectif ye min ye u bɛna fɛɛrɛ kɛ pour que an ka minɛnw ka AES minɛnw ka se ka tɛmɛ ni Togo ye ça va se faire ça voilà deux pays déjà u bɛ sɔn ka jamana fila minnu perdu et ça n bɛ ka min fɔ ye je sais de quoi je parle jamana sabanan min u bɛ sɔn ka min perdu i b'a dɔn o bɛna kɛ min ye o bɛna kɛ Benin de ye pourquoi o bɛna kɛ Benin parce que Benin déjà gɛlɛya min bɛ Benin ni Niger cɛ an bɛ Benin bɛ deli la sisan ko kɛlɛ ka ban parce que Nigériens ka taji bɛ tɛmɛ u ka pétrole bɛ tɛmɛ tuyau fɛ ka taa fo Benin port la et puis a bɛ taa Chine ni yɔrɔ wɛrɛw la Benin bɛ nafaba de sɔrɔ la Benin ye jamana fitinin de quoi mankan man d'u ye fangaba t'u la quoi fangaba t'u la donc maintenant u ka économie de bɛ ka sɛgɛn le fait que u ye kalo damadamanin kɛ frontière datugu lo Benin ni Niger cɛ y'a ye a ye Benin a ye min da Benin kan Benin tilala ka frontière dayɛlɛ Patrice Talon de taara a fɔ CEDEAO président ye k'u ka frontière dayɛlɛ ko frontière datuguli bɛ ka digi Niger la mais a ma sɔn k'a f'u ye k'a bɛ ka digi Benin na mais président CEDEAO président y'a dɔn k'a bɛ ka digi Benin na quoi o de kama u fara ɲɔgɔn kan k'u ka frontière dayɛlɛ la Patrice Talon taara ka frontière dayɛlɛ teliya la mais Niger m'a dayɛlɛ o nana wolo kɛlɛba la u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlɛ bɛ yen jusqu'à ce que actuellement Benin président kɔrɔ fila de wulila ka taa delili kɛ ka taa kuma ni Tiani ye général Tiani ye o ye jɔn Nicéphore c'est Sanglo un truc comme ça Soglo Nicéphore Soglo
ani l'autre là, Yahi Boni. Alors, ni Niger le combi position de faiblesse là. Allez comme un émissaire de blague kata deli là. Mais nous de yi mo black président Krof là le nana kana deli ke. Bon, il se trouve que général Tchani, mo mo la kakora no quoi. Akakuma mancha quoi. Il est très puissant, il est très fort. Bon, apparemment à Sona président de Nombolo quoi. Akuna ko problème fouetté, ko ta kuma nu ka tché quoi. Allez ko problème ta les fait quoi. Mais ko tché ka ko do dabla ko Patrice Talon ka ko sugu do dabla quoi. Ko parce que allez flé, allez Tchani, allez te ka Patrice Talon kelo. Qu'elle t'a ni talon tché quoi. Qu'elle t'a ni CDAO tché. Qu'elle bi allez ni nous bela jene fa nu ba. Oyi join, oyi CDAO et enfin oyi France ani Union européenne ani États-Unis. Parce que allez États-Unis gagne coup flé ou nyana kay bo nga jamana ko. Allez France flé ou nyana ka fo ay bo nga jamana ko. Pourtant France ka sur la suite hakia men kumbi Niger. États-Unis ka sur la suite hakia men kumbi Niger. Nous ko kanteta, nous ko kubi Niger kele ou kumbi nous kele. Mais nous ja jora ko fla be gagne. Donc quel est tourni talon tché quoi. Donc je pense que comment on a ta faute talon. Parce que talon mena famu quoi. Bon, ou luka situation mala normaliser yoro yoro. Ou mena nyon famu yoro yoro. Talonté son diena faut ka mandat ba ani Niger ka kele tuguni. C'est do ta dado kele flanana. Amadanga kumana. C'est do ya dado kele folomina. No kele buruburu ba no fait. C'est do mogo to ko bikata. C'est do mogo ko bika. C'est comme mogo ka e black accident là quoi. Tu sais ni mobilité do bi ko fait ça. Na y klaxonner ki black accident là. Ne accident ga le betadi. Comment et quand il débrouille ni accident bon c'est un peu comme mais pourtant aller et la presser quoi et pousser. Bon c'est là où il Patrice Talon black kelemina. Après quand il ka yere bola na bola wala sini ngalen c'est là où sommet que quand frontière de Togo quand ni kani Niger Patrice Talon la va l'attaquer. Bon donc il y a un gros risque de désintégration de la CEDEAO. Un risque bas des pays. D'ailleurs Oumar Aliou Touré il a dit cela. Yeah. Bon maintenant jamana waro be minu fana dogon be qui sont planqués ou lubi dibila folo ou lubi ka ko tajogo la est-ce que abika nyobolo be atika nyobolo o jamana nunu be bi sont à beau c'est fait ka fo bon vraiment antini c'est la raison pour laquelle à mon avis je pense que c'est la raison pour laquelle c'est là ma décision gelenfo itakunu ou ko bon vraiment ou lubi ka nyoronye ke kaban ko nunu kata kumani anye quoi ka laje quoi ko bisera nya chogomna quoi. Voilà, c'est un peu ça. Hein? Ah bon? Parce que depuis est-ce que l'État a la gestion nationale ou l'IAC parce que c'est là où la crédibilité mais oui, mais c'est ça, Missabrou 24, c'est ça. C'est-à-dire, Bibina, CEDEAO, il y a enfin Alassane Mata. Vous savez pourquoi enfin Alassane Mata? Amaka fait un blackout, un vice-président blackout. Nous avons une image jouée. Nous avons un vice-président combi, mais quand même à Konmata. Parce que Abi Watinimbo, Alassane, les médias ont dit que Alassane dit que bon, que vraiment que Tinubu ka présidence quoi. La présence de Tinubu là, bon que c'est pas bon quoi. Que Tinubu ka présidence il parce que Tinubu ka présidence c'est qu'elle a bouillé, qu'à CEDEAO choron quoi. La CEDEAO ou qu'elle est perdue face à la US. Bon du coup Alassane diminue Tinubu quoi. Donc, au BFNAI pour les moraux. Donc, du coup, moi, je suis quasiment sûr que les face à face ils vont perdre. Ils vont perdre. Ah ben, ça a maille en région, quoi. Mais au niveau là, pour que vous en perdu, est-ce que c'est là où perdre l'international, c'est la réconcilier, parce que c'est oui, bon, maintenant, moi, je pense que ni les qu'on c'est au conseil. Si moi, je dois les conseiller. Ce n'est pas la peine qu'à fort. Ko abe anyini anga se ko tuguni quoi quand là c'est quoi c'est pas la peine ou quand essayer qu'on négocier ni bloc ça va bien on fait les trois pays là au Canada au Canada comment ça va bien directement ou quand un ça va être considéré comme un seul pays
u k'a fɔ dɔrɔn ko bɛnkan fɛn o fɛn kun bɛ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw tɛ CEDEAO kɔnɔ a bɛnkan bɛ a bɛɛ ka continuer mais ka anw to comme un seul bloc AES a bɛ continuer AES maintenant les quelques points qu'il y a point kelen-kelennin minnu bɛ yen ni minnu man di AES jamanaw ye an b'u f'u ye i n'a fɔ misali la sisan par exemple même ni bɛnkanw b'an ni ɲɔgɔn cɛ on va dire bon a kana a sen don an ka kow la sur le plan politique k'a fɔ la gouvernance k'a bɛna a sen don an ka gouvernance ko ninnu na voilà mara kɛcogo an b'a fɔ a da t'o ko ninnu na quoi an bɛnkan dɔw bɛ se ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ mais o fɛn sugu kɔni vraiment an t'o la quoi yeah, moi je crois si moi j'étais eux hein, parce que faire marche arrière là ni jamana saba ninnu tɛna se tuguni parce que u ka jamanadenw yɛrɛ tɛna sɔn quoi voilà. D'accord, bon, ne b'aw fo et puis minnu bɛ k'a lajɛ fana n b'u fo fana et puis peut-être su in na inchallah dans les conditions normales su in na peut-être vers les alentours de 20h30 n bɛna lajɛ n kun y'a promesse ta mɔgɔw ye kunun ka émission na n ko bi n bɛna kuma kɔlɔlɔ min bɛna an ka jamana fila bɛ sɔrɔ quoi ni AES taara carrément CEDEAO fana mana ta carrément parce que kunun kɔlɔlɔ min bɛ CEDEAO anw AES jamanaw sɔrɔ kunun u kuman'o de kan mais fo ka kuma a fila bɛɛ de kan donc je suis en principe n ma sɛgɛn kojugu n bɛna émission k'a kan quoi voilà merci. N'ala sɔnna an b'aw bɛɛ fo dante foli min na a tun bɛ k'an sɔrɔ Musa Bugu 24 Cap Mali TV ani IM Mali an cɛ ka lajɛli la aw kan